Malikono ani maliko ka kaufo ka walenyumado ka beni bi alamsado mekalo kleta ani nani samba flani muwanu worodo deliko obla ka gele dongere nyangai osiratigala ni yansigito yi suguma dono jemuka kamimbe nyanamaya en fait tene katabla alamsa 10h 11h Lala Kuyati. Ah, Samaira. Eni sogoma. Sira. Kone mantorotila. Bashi foitena. Alhamdulillah. Samaira sanugo. Ki fo ki bargada. Odo. Kala me ba jakulu fo maliko no maliko ka. Chando. Ka fo bela jile kuku bisimla kwa jabran so maliko ro Sheriff la TV. Odo. Kerenkere ni ala munu ye so ma dono jemu kan squanti. Ami foli kerenkere kan nyashin ufanama. Odo. Ka fo kuni andunto e bi alamsa ali so ma data konnana. Meche. Kuku bisimla. Lala Kuyati. Ni andunto e bi alamsa ta kono. Wala ya fo chogo mina me kanumba focus be bawo ka damine tene ka tabla bi alamsa doena Lala Kuyati ma bayiri ka de bi munu beski kanyima da jem kan fe mama se ka banala Kuyati e baye ka fo ote ani femere je ka sangane kuno funu mi be di akono Lala Kuyati olamu foko wal nyimando wato jem kan ana akrafa jurun ka lage na soro baro sigi menyonga saranga temeni baro towi aywa Samaira amta ande me baje kulula o nouveau soleil mo ye kerenkere ya la tezara mo o ni tezara kun folo monelo amu fo chifle ka soro ka sengana o bebe na la sona amona e ga ni dey abe mi wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni nele bara ni Afrique be ni nele ni infusé ka jikala ka ke teka unele Jella mon père ngaka ditme ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye to ko ta te zara te o ka te ni abi sambi sababo ni te wala be ni ya gila kura ka segi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kile quoi appelez moi wa je ma on est bien te o ka te la higa so da go le be fele fe ngade jama jara kadua ke tezara makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jara kadua ke tezara makele ngadanga mena mudunchi Allah tezara Lala Kuyati. Samaira. Ni nguni anketo ye ka fuguru ko bo da badala ko. Kosebe ni tezara ko. Memi mfui. Ode ko incho gai. Odude. Bedeli ko fui ni ngoni ni klo fura na be. Adola na ndondola te ba sura mpotola. Sigatula. Ote? Odu. Ni bai da mafago ni ndondola yi. Ni ndonto yi. Angele ngo fe kazara kumfula nko furu. Adola Lala Kuyati anato anga tiga garika do ali bibana to kono. Kosebe Samaira. Nambora tezara la ali bikaseka anfarfoni njem kan na yani kuna funi balanga daele anga clip du jour follow ame ali nyamada we isa jilai abika puma minkan so mare na odi balmayai hakila una faka bu kosebe kosebe yado balmaya una faka bu kosebe wiche ala ka anke balmanyo ka anga balmaya oja ula ami isa jila ka nobla nyamada ka soro ka singa du kana kuna funi balanda daele obebe I don't so worry la ninga do
Lala Kuyate Samaira Fatima do fe olu be balo bate ma do fe olu be balo kosebe bawo me min fu Lala Kuyate ne jigi be kaba wala bamano ba fe ko nye jiginta o bolo mandi amanogonde ba ye kafo Lala Kuyate fa o kono we dongele yi jigi bada badai kosebe wala ba ye kafo isa min fo madama balma ya kun kan Lala Kuyate o jeme ko toritike Lala Kuyate anganyo mene balma ya la ina fo kunu anda sira ma chuma wallahi Samaira ni jeliji bale ka lasilu yo wallahi kuiche balma ye ke walidu watu Lala Kuyate anga fere kanga lage na suro kuno bono bala bi nanjira ka min fara nyonga ka bu kono antino ke na la sona Samaira na yi kuna funi balanda ele so madaina anga rubrique info du ambe isorta na isorta Samaira ka sangani anga jamana kuntigi alika banyuma ya waluyi sibeni ngoro fuka tasi jikoro nkura kauma uye jimbodo flasoro ka bo ayorola awo aiwa ne ko murobu aw do soroba comme président ni na le mankole Samaira nanga chima se président ma ngabte mauni ka quartier la kata akasu murobu kata kulukuro abe boya ni kata fasula ngoni do soro Samaira afanya na kuna ma hakito murobu la ma chifone yo faka nyina ngodonde mo fone yo sino ni wo fone se ba sura na donna na odo do soro aiwa Lala Kuyate fasiri ama ya fo chomina ana lage na sekura mina Lala Kuyate ne kanye folke wala kan boyi wala mi talike binta keta aleka kala mukala Lala Kuyate kasangane esore akabi boli ya fo chomina ambeta sibini koro ani jikoro ni kuraka ofi Lala Kuyate ako albi kasangane jamana kuntigi akaba nyanga yake waluyi madama Lala Kuyate abala kaminke ji ko buna kunga kanyeshi jamana kuna duma Lala Kuyate akoni ya talage nusonja ani farifonu ubarka buena kosebe yoro ko fulo nunu na Lala Kuyate ako mimbe talike iya mabala Lala Kuyate jamana kuntigi akakangoro sigi mi ni okawulika jobe me akaba manga yake walo dunu maberela ote agibu damelewa ako kwa bene kunu ya ankoro jibunto fla atara jarabati kabo olu dala sibeni koro Lala Kuyate a secteur shegina kono ani faga se jigoro ni kuraka ufi Lala Kuyate bara yenyere kasangane anafayi mimbe talike bamako gouverneur o cadre de cabinet Lala Kuyate o yera keneka kafara mimbe talike yef mabala 4e arrondissement au sous-préfet o fana kuma keneka Lala Kuyate o yebika isogo bayi Lala Kuyate kafara olu bela jeneka minka baro beta kanyeshi yere marakafo o konyonye bolima o kwa ma chargé d'expédier les affaires courantes Lala Kuyate o fana kuma keneka faka se yef mabala e mabawre wiloma mimbe talike yef mabala dukutila kawo oni onyo chama Lala Kuyate mimi mfuye ako dakurunya kele bara nunu abe do hukumu kono alibi ode kan no fetike alibi jamana kuntigi akaba nyanga yake walula ako Lala Kuyate osiratiala agibo damele alekele nga korofota ayi ayira ka fo ni sunya te fly ako keleme ale kampi kasika ye ka fo Lala Kuyate ni jubonto
fila nunu a ko sera ka danganamaya bi min b'a la ka koromo kari nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ ka sanga ni a yɔrɔ kofɔlen maaw bɔlen ka caya a ko Lala Kuyate o kɔni o ye ale fa a ko nka n'i y'a ta ka lajɛ hali bi welekan min b'a bolo n'a taara yɔrɔ yɔrɔ ni a b'o kɛ o de ye k'a fɔ Lala Kuyate jubonto minnu filɛ ka ta ka di maa ninnu ma u k'a dɔn k'a fɔ Lala Kuyate o taw don n'u donna o fɛ o na janto o la Lala Kuyate a kana kɛ kuma ni kuma ka taa a ŋanani k'a bila ye a ko janka to a la a ko baw Lala Kuyate min bɛ tali kɛ a dili la o ye jamana ɲɛmaa o se ye nka k'a minɛ k'a ɲa ka baara kɛ ni a ye jan ko o ka se ka mɛn k'a tɔnɔbɔ a ko o bɛ bɔ o yɛrɛ la a ma bɔ kuma kɔnɔ fa a k'a ɲini hali bi jamana kɔnɔden ɲumanw fɛ madama sebabu minnu ye Lala Kuyate o ka se ka dɛmɛ kɛ nin kɛwale ninnu na n'o kɛra bɛɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɔgɔn dafa Lala Kuyate ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min bɛ tali kɛ yafima b'a la Mamutu Ture ni o ye communicateur au chargé des affaires courantes ye mairie kɔnɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ Lala Kuyate nin kɛwale nin kɔni a nana gɛlɛyaba bɔ jiko gɛlɛya la min tun bɛ ye yafima b'a la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka sɔrɔ ka jamanakuntigi ni k'a fɔ kosɛbɛ Lala Kuyate n'i y'a ta ka lajɛ Usumani Kuyate o fana ni o bɛ tali kɛ yafima b'a la yɛrɛmarakafo dɔ Mande olu ka yɛrɛmarakafo ɲɛmaaba don ale y'a jira k'a fɔ Lala Kuyate nin kɔni bɛ min fɔ ye a ko nin tɛ olu siɲɛ fɔlɔ ye ka sigi nin kɛnɛ kan dɛ a ko nin kan ka kɛ a siɲɛ 4nan de ye a ko o b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mande la jamanakuntigi a jan bɛ yela kosɛbɛ a ko hukumu kɔnɔna na ale bɛ foli ta ka ɲɛsin hali bi jamanakuntigi ma Lala Kuyate musolakaw bɛɛ lajɛlen to a la Fanta Keyita Fanta Pujugu ale y'a jira k'a fɔ Lala Kuyate olu musolakaw a kɛra olu de ye wa kuma tɛ olu da fana kɛra ka dugawu kɛ ka ɲɛsin faso Mali basigili ani a kolo sumani ma Lala Kuyate jukɔrɔnikɔrɔkaw tɔgɔ la Mariam Kulubali ale ye o kelen fɔ a ko baw n'i ye nɛgɛ ta k'a bila o kan kelen don a ko olu kun ta ye nisɔndiyakɔrɔfɔw de ye ka ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma Lala Kuyate ka sanga ni a ka nin kɛwale ye fasiri don an ye min salo ka bɔ ɲama esɔri kɔnɔ ka sanga ni o ka bi bɔli ye Samayira hali bi an bɛ to esɔri kɔnɔna na an bɛ taa Sibi n'an sera Sibi i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw n'o ye sɔrɔdasiw ye u ye wulikajɔ sabati ka se ka ngara da Banbanci tigilamaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuba dɔ kɔnɔ Sibi mara la n'u ko o ma ko forêt de Kenibawule Lala Kuyate wula kɔnɔ u ka tuba dɔ don n'a ka di ye u k'a ma ko forêt Kenibawule i y'a fɔ cogo min na ka sanga ni o ka bataki dɔ ye kunu i b'a ye k'a fɔ état major des armées Lala Kuyate a ko a bɛ jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a jira k'a fɔ Lala Kuyate ka taama to sen na bolofifa o jɔ man di a ko hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw Lala Kuyate o kɔni wulikajɔ u b'a la ka kɛ o fɛ don o don dugu jɛgɛ 20 ni ta a ko o don hukumu kɔnɔna na ka sanga ni u ka baaraw ye Lala Kuyate maa dama min bɛ kɛ o fɛ ka se ka jamana ɲini k'a bɛɛ lajɛlen tanga ni k'a kisi a ko o de kɛtɔ o fɛ o taara Poyi yafuma bala Jarawula kulu Lala Kuyate o dagayɔrɔ belebele dɔ kan Lala Kuyate Sibi o maraboloba kɔnɔ madama Kenibawule o forêt kɔnɔna na a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ o kɔni tora yɔrɔ jan n'a ka di ye sanfɛ ni k'a ye k'a fɔ minɛn dɔw kɔni bɛ tu dɔ kɔnɔ minɛn minnu yɛrɛ n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate a bɛ boli fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ motow la f'a ka se yafuma b'a la kɛlɛkɛminɛnw ma Lala Kuyate olu ɲɛma dogo bɛ tufin dɔw kɔnɔ ye a ko o kɛlen kɔfɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ Lala Kuyate nin ye Jarawula kulu olu ka baarakɛminɛw ye o nɔgɔnin fɛ o y'o to sani dugu cɛ ni ka tasuma ni ka suuru a kan Lala Kuyate tasuma suurulen a kɛra sababu ka moto ninnu ni kɛlɛkɛminɛw bɛɛ lajɛlen ni k'a filen kolonci ni k'a da kolonci Lala Kuyate ni k'a bɛɛ lajɛlen halaka o nɔgɔnin fɛ a ko n'i y'a ta ka lajɛ o kelen-kelen minnu kun bɛ tufin in kɔnɔ n'o o bɛ tali kɛ Jarawula kulu la olu nana k'a fɔ ko o bɛ o yɛrɛ ɲini o y'a sɔrɔ cɛfini taba dɔw bɛ dugu ma Lala Kuyate minnu kɔni kɛ mɛ ka yafuma b'a la position ko sɛbɛ kɔrɔ bɛlɛ a ko olu kun bɔlen Lala Kuyate an ka cɛfini taba o nɔgɔnin fɛ an ye kisɛ suuru olu kan Lala Kuyate ni ka olu caman kɛ lahara dugulenw ye état major général ye a ko a b'a ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ Lala Kuyate an ka hakilisigi kɛ an tɔ ma ɲɔgɔn ye an ka danaya ta ka da an ka cɛfini tabaw kan Lala Kuyate ko ni Ala sɔnna ma Lala Kuyate baara u bɛ senna o fɛ walasa ka se ka tanga ni ka kisi ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw n'Ala sɔnna Samayira Ala ko fanga se ka bɔ histoire kɔnɔ ne to mɔgɔw o ye yafuma b'a la cikan don jamana kɔnɔdenw da dɛ o ko bin waati na ko funteni lawulata funteni k'a daminɛ 40 degré ka taa bila 47 degré la Lala Kuyate o bɛ to senna fa mɛkɛlaw tile 18 nata
awo Samaira tɛ kibaru duman ye dɛ awa fɔlen fili dɛ ka dɔ fara nin fana kan a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate ka daminɛ mɛkalo tile 13 tɛ kun ye wa ka taa bila min bɛ tali kɛ a tile 18 natɔ la mɛ min fɔ ye Mali météo a kumana Lala Kuyate a ko o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ funteni a sɛbɛkɔrɔ a n'a sɛbɛkɔrɔbɔ a ko tile a n'a sɛbɛkɔrɔbɔ funteni a barika a n'a bonya kosɛbɛ a ko min bɛ tali kɛ degré 40 fo ka taa bila 47 la Lala Kuyate a ko o ko na jateminɛw na ye k'a fɔ o na bɔ ka caya faso Mali kɔnɔ a ko Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na a ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ ta bɛ taa bila fa 50 degrés Celsius la o y'a discours ban pewu ye sa dɛ Lala Kuyate a ko Mali météo y'a yira k'a fɔ a ko n'i y'a ta ka lajɛ hukumu kɔnɔna na a ko tile sun olu kɔnɔna bɔ kosɛbɛ a ko o la ladilikan min bɛ ni o bɛ taa ka ɲɛsin maaw ma a ko Lala Kuyate ni ci t'e bolo bɛɛ a ko kana farati ka bɔ tile sun kɔrɔ a ko ni na o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ Lala Kuyate ji an ka o kɛ an taama ɲɔgɔn ye a ko kuma ni kuma ka to ka ji min hali ni minɔgɔ tɛ la Lala Kuyate kuma ni kuma k'i ka to k'o kɛ a ko ani tile ka to ka bɔ ka yɛlɛ tile kɔrɔ a ko caman ka bɔ o la a ko fini minnu bɛ ni olu ye fini kolo gɛlɛnw ye ni fiɲɛ tɛ don o fɛ an ka caman bɔ o fana na a ko Lala Kuyate an ka taama ɲɔgɔn kɛ min fɔ ye fiɲɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na Lala Kuyate ko an ka olu kɛ an matarafa yɔrɔ ye a ko madama sumaya dɔɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na a ko janga to olu la a ko mɔgɔkɔrɔbaw ani den danu a ko kuma ni kuma ka ji di olu ma ani hali o lafiniw ka fɛɛrɛ kɛ olu la fini kolo gɛlɛnw kana don o la fiɲɛ tɛ don minnu fɛ a ko Lala Kuyate o fana ka kɛ an ka baara kɛwale an ka kɛwale dɔ ye Mali météo ye nin fɔ dɛ ayiwa Samaira an y'an jigi sɛbɛ Ala la ayiwa tɛ dɔ wɛrɛ mana fara tile in degré kan a yɛrɛ bɛ degré min na sisan n b'a f'i ye a ma nɔgɔn ayiwa ani dɔ wɛrɛ faral'o kan Ala ko don an b'a da Ala kan Ala k'a kuncɛko ɲuman yira amina yɛrɛ ladilikan minnu fɔra sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili t'olu la yaasa a kana se ka kɔlɔlɔ lase an ma o la an bɛ bɔ essor kɔnɔ Samaira ka don indépendant kɔnɔ n'an donna indépendant kɔnɔ an bɛ taa Italie n'an sera i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ sifinaka dɔ la Bakari Sakɔ Ala kɔni ye ale ka kalifa minɛ la k'o sababu kɛ maa 5 bɔɲɔgɔn ko olu de jɛra la ni k'a sɔgɔ ni muru ye Lala Kuyate Bakari Sakɔ maliyɛn den do min ni a bɛ Italie jamana kɔnɔ Lala Kuyate a bɛ san caman bɔ a ko bi an kun bɛ don min yɛrɛ la a ko maa tɛ k'a fɔ min kun bɛ boli ka dogo n'a ye faamaw ye koyi ko baw a ka yamaruya papiyew kun bɛ a bolo a ko nka n'i y'a ta lajɛ Lala Kuyate maliyɛn den ni Bakari Sakɔ don a ko dɔw ko n'i ye a bɔnna a nin na Italie jamana kɔnɔ Lala Kuyate n'a ka di ye a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔn ko a ko Lala Kuyate ka kasanga ni kunnafoniyaw ye i b'a ye k'a fɔ a yera k'a fɔ kɛwale in kɔni a kɛra sibiridon mɛ kalo tile 9 san 2026 tɛmɛnen Italie dugu la dugu min n'o kama ko Tarante a ko o ye dugu ye min ni a bɛ Italie kɔnɔ ani Italie faaba cɛ Rome o ye kilomɛtiri 500 bɔɲɔgɔn ko ye a ko 5 heures du matin waati Lala Kuyate n'a ka di ye 5 heures 20 waati a fɔ i b'a ye k'a fɔ Bakari Sakɔ a bɔra a dagayɔrɔ la k'a kunda a ka baarakɛ yɔrɔ kan a ko a kun bɛ nɛgɛso dɔ kan a kun bɛ ka min ŋɔni k'a pédale k'a kunda a ka baarakɛ yɔrɔ kan a ko a bɛ bali min na o y'a ye k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔn ko olu bɔra ni k'a lamini Lala Kuyate o ka bɔ ni k'a lamini ni o ko kɛ a kan ni k'a bɔgɔsi ma kɔrɔsi ye a ko n'i y'a ta lajɛ Lala Kuyate Bakari a y'a ye k'a fɔ ɲɛ tɛ ko in na n kelen don ninnu ye maa 5 ye a ko ni nana k'a fɔ ko a bɛ nɛgɛso fili ni k'a yɛrɛ ɲini ko yɛrɛkun sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la Lala Kuyate a ye to o la ko a bɛ boli yɔrɔ min na a ko dɔ ye ko nin filɛ ka muru ni k'a don a kɔnɔ Lala Kuyate muru donnen a kɔnɔ a ma ɲɛ min kɔ Bakari a bɔra ka bin Bakari Sakɔ o yɔrɔ la Lala Kuyate a ni kɔni a tora a la kibaruya Lala Kuyate a sɛbɛntira maa min fɛ o bɛ tali kɛ au conseil des Maliens d'Italie Lala Kuyate Mahamadu Idrissa Bone Lala Kuyate ale de ye kibaruya ni k'a sɛbɛntiya ni k'a yira k'a fɔ o nɔngɔni fɛ kowale in kɔni kɛlen Italie jamana ɲɛmaa o nɔngɔni fɛ o ye wulikajɔw nati ka se ka taa tigɛ da maa ninnu ka minnu kɛra sababu ka Bakari Sakɔ ni k'a bɔnna a nin na a yira k'a fɔ Lala Kuyate tigɛ kɔni dara maa 5 ninnu kan ko nka maa 5 ninnu bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ye ko minɛru do ko o si bɛ a daminɛ san 15 ka taa bila san 20 na awɔ a ko maa 5 maa 4 ye minɛru ye maa 1 o de ye san 20 ye
parti saka lala kuyate akoni ya tagalage onongo ni fe polisi la ka itali jamana kono olu koni keme ka ali bisiga siga libisina ko ba ko mo woro na be ola mi masiga mine jango ukasiga tiga da oka ako amedo mena fo bi femi ngone ngeda sababu ukoni ngasiga bakari sa ko bona anina lala kuyate o masika don ako ngani ya tagalage lala kuyate ibaye ka fo e ka alamusado to biyewa ako lala kuyate malien de munumbe olu koni ye boli do buluda wala sa kasika bono ka oka dusuma kasa yira kanyeshi ni kewalima ni ka wole blakiri tira mo ma jango kiri kasika tike la kuyate ako bagari sako yere bagari jonyi ako bagari sako malien deno ako muso flabe abulu la kuyate olu muso be faso mali kono ya ako ayere bora kana ka muso fana kunya ken watina la kuyate ko ali o mamme ko seba kui ako ngani ya tagalage la kuyate muso fana nunu bela jeri okono ma fale ndo ako la kuyate ba usungolo temene ankoro bagari sako anana oke faso mali kono ya ninga soro sungolo sili temene nika kunda itali jamana kan ko abita alibi daire manyina ako ngani ya tagalage a bagari sako afla ka bono anina ni chogo ina lala kuyate funangeni duru fe lala kuyate amami amabo ko ngani wati na kilitala miko kono itali jamana kono ko ulu kono be barala mali deunga kulumimbe itali uka manyema ira ka fo ulu wula ka se dugu ko folina kata ye kilitala miko kumanyonya ko ulu nu uka kumanyonya ko na ko jigesigu be ko bo oya ira ka fo ona kiru buri kirika ngake chogomina lala kuyate ko ona kete lala kuyate ako ko mimbe no fetu nina wetaleke Musa Jara lala kuyate ko ofana bonina anina itali jamana kono lala kuyate ko o yere fure kanga na mari jamana kono ka benini mekalo nyila lala kuyate awoko bo ni ayi ka mekalo kle mwoni flara ko o fure kanga na faso mali kono ko bo o faga choko kele la baldo fe itali jamana kono ka beni autokalo samba fla ani mwoni nani nge kabo wati o fure kanga na mekalo kle mwoni fla ira de Samara manoko lala kuyate Musa Bidali Sidibe ali de ya fasiri ana do ke bambato yi ala ka bara dali no kan kisi gere o ma mana ke jefa o fanfe ano ten gere da wallahi odo dimjeni koy abke chugo dimjeni nduru wallahi santani nduru nani ani kelebe wo samu bay abite malata ka lala kuyate haywa ameto ene panango na libi Samaira ameta kai marala nan sere Samaira ibaye ka fo hali biba manchiti gila maw kube baba lila kai mara ukonna na usratika ofe mi metalike maw doni so jonani o couvre fe fuka ta se lakana sawatili ka do fara uka hali bi ko lubu ka mono boku kura kai mara bulu kono lala kuyate mi metalike yef mabala kai mara bulu amanyema ba mi metalike general Musa Sumarela lala kuyate ako alibi mi metalike lakana ne ka yakubaya ako lakana ne ka monebo lakana ne ka sabati la kuyate ako ulu hakilina ye miongoni kanka waliya kasangani jamana nyama yere ka kunklena uye ako hudo kumukona wala sa kasika fintikila ka odeme ukabara la kuyate eba ye ka fo donjona so shufe ote couvre fe yewa ako la kuyate akoni abe kai marabolo kono la kuyate ka damine ya mabala mekalo kleta ani saba la kuyate fakata fo dominkera jusqu'à nouvel ordre ako la kuyate mauka doso la kuyate iyaf mabala obara okoni obesigi senga ako niya tagalage akonka la kuyate mi metalike nyama erdmelude eri ibo tebulede otimulo yani bashite ako la kuyate abedam na mina ode 0 eri minuit à 6h du matin abedam na minuit katabla 6h du matin ako no sira bela jene ka toyoro kelina ko bo wati jendimi mamunuma okasika bo la kuyate obetalike lakana tigla mogola ako wati uluna boni ka beda ofra la kuyate ne kala kana ne ka sabati ako wati ma ko ne mai beda fe ka fo ye ma yeleke yi la ko yeta yuratila ako min ka kanka de ka onada eka ako onongo ni fe ako ni wuli da jamana nyama ka noro blawyi la kana tila mogo munun be kay mara bulu konnana ka fo ni bara mi fle ka keta bela jene ka aseko ane adamaira ke ala wala sa abara akasika noya obulu ako ni yata lage no wati na kay mara bulu mi be mali jamana ani Senegal dancheula foka se Mali ani Mauritanie ma ako okumu kona lakana akanga sebe koro sabati ako bo mi betalike soro bosoli ke walula la
kuyate a bɛ tɛmɛ Kayi fɛ ka na Mali jamana fan caman fɛ a ko kuma kɔnɔna la kuyate min bɛ tali kɛ ni don joona na sonu o ye couvre-feu ye a ɲini bɛ Kayi marabolo den bɛɛ lajɛlen fɛ a baaraw o ka don bala a ka don bɛrɛla o bolo ko baw la ɲini min bɛ a la o ye o yɛrɛ kumu ni o kisili baaraw ye o la 6h du matin ka taa bila 0h ka taa bila 6h du matin na la kuyate o ka don joona ni o ye couvre-feu ye wa a daminɛna mɛkalaw tile 13 o kun ye shura fo ka taa fɔ ni don min kɛra jusqu'à nouvel ordre ayiwa faamuya sɔrɔla la a ti tɛmɛ ni ka samayira an bɛ dugawu kɛ lakana o ka se ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o b'a to an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ ka nouvelle horizon ta n'an y'o ta samayira min bɛ tali kɛ Kurunde la Mbajangara marabolo kɔnɔna na Bamaci tigilamɔgɔw kun ye bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin yɔrɔ kofɔli ma nka ka sanga n'an ka cɛ fini tabɔ olu ka wuli ka jɔw ye u sera ka ngara da Bamaci tigilama ninnu caman na Lala Kuyate mɛkalo tile 13 san 2026 an ka taa hali bi Bajangara o marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate dugu min a bɛ wele ko Kurunde Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ Jarawula kulu hali bi o kun na mɛ yafuma b'a la u ka kɛwale jugu dɔ k'a fɔ ko u na o danganamaya ye nka Lala Kuyate ka sanga ni yafuma b'a la cɛfini tabaw Mali jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ka Lala Kuyate o ka sɔmi joona ko o kɛra sababu ni ka kɛwale ni ka masiba ni k'a dasira la a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate mana min sɔmi kɛra k'a fɔ Jarawula kulu o na mɛ Kurunde dugu kɔnɔ k'a fɔ ko o na mɛ o ka kɛwale jugu ni k'a bila sen kan o nɔngɔni fɛ i bɛ min bɛ tali kɛ cɛfini tabaw la Lala Kuyate o ni fasa o cunna Kurunde dugu kɔnɔ a ko o nani Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Jarawula kulu la olu kelen ka kibaruya mɛn k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw bɛ dugu kɔnɔ mɛ min fɔ Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ yɛrɛkun sɔrɔ o ma nɔgɔ sɔrɔ la mɛ min fɔ ye o nɔngɔni fɛ o ye fiɲɛ o ye a duuru Lala Kuyate fiɲɛ kelen ka duuru i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ka se ka o bali o ka kɛwale jugu o ka se ka a danganamaya a ko n'i y'a ta ka lajɛ Lala Kuyate a bɛ nɔfɛtugu kɛ kɛwale min na o bɛ tali kɛ kɛnjɛkaw fɛ i b'a ye k'a fɔ o taara o kɛwale jugu ɲɔgɔn kɛ o dugu la Lala Kuyate an da sera ma ka yira k'a fɔ yen o taara yen bitigiw ani yafuma b'a la yɛrɛmana k'a fɔ yɛrɛ dagayɔrɔ ani jibonto ni ka taa u bɛɛ lajɛlen ni ka o dafiri a ko nka n'i y'a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ Kurunde dugu ta la a ko u nana k'ale da wɛrɛ la a ko baw wolomasiri tabaw olu nana min fɔ ye ka zulen da u ɲɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ tuma min na an ka finitigilakaw sera i b'a ye k'a fɔ u nana sɔrɔ maa jugu ninnu b'a la k'u ka labɛnw sabati nka finitigiw kun bɔlen Lala Kuyate bɛ min fɔ ye o y'o yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini i b'a ye k'a fɔ o de fisayara baw a kɛra sababu Lala Kuyate tiɲɛni a ma se ka kɛ maa n'i ma to ko in na baw n'i y'a ta ka lajɛ n y'a fɔ ye cogo min na kɛnje ta o kɛra o bɛ n'a fɔ o ni dugu in a man jan baw kɛnje ta la maa 2 ni tora a la ani o taara miiri kuru tiɲɛ ka jibonto k'o fana tiɲɛ fo ka se bitigiw ma nka Kurunde ta kunun Lala Kuyate fasiri kɛba Mamani Ture a bɛ ka min fasiri anw ye yan a y'a yira k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw olu talen a kɛra sababu ɲuman ye a kɛra jigiya ye Lala Kuyate bɛ min fɔ ye Kurunde dugu ma baw Jarawula kulu ninnu o ye o yɛrɛ ɲini ko o ma si kari maa si kunsigi la kunun Kurunde dugu kɔnɔna na Mamani Ture ale de y'a fasiri Lala Kuyate Samɛra o ye tari ye an ka bɔ yan an bɛ to a kɔnɔna na hali bi an bɛ taa Menaka an bɛ taa Menaka Samɛra Menakakaw ni waati in na ka sanga ni Menaka dugu lakanali ye Menakakaw yɛrɛ jigi sigilen don barika da kan ko sanga ni waati u bɛ an ka finitigiw ye munumunu salon na yaasa ka se ka lakana a tɔ yakubaya hali bi Lala Kuyate Irisi jamana kɛlɛbolo min bɛ faso Mali kɔnɔ Afrika kɔɔri ka fara Mali jamana cɛfini tabaw kan Lala Kuyate Menaka ani a dafɛ dugu e ko min fɔ ye hali bi a yiri o hakili sigilen tɛ wa a ko baw min bɛ taali kɛ Lala Kuyate kuma ni kuma i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate cɛfini taba ninnu Mali jamana taw ani Irisi jamana kɛlɛbolo Afrika kɔɔri min bɛ a ko kuma ni kuma o bɛ munumunu salo la Menaka dugu kɔnɔ ani Menaka a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko laɲini min bɛ o la o de ye ka se ka lakana ne k'a sabati ne k'a yakubaya nin yɔrɔ kɔfɔlen in na a ko o hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate kuma ni kuma o kɔni o bɛ min tali kɛ o ka patrouille la o kɔni o b'a la ka o kɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min kɛ mɛ sababu Lala Kuyate bi ni min bɛ tali kɛ lamagalamagaw ani sɔrɔ bosoli baaraw ani juwafiyɛw jɔli baaraw
Balaw olu bela jeno ka siga Yakuba ya menaka ani anoka dugu bela jeno ko akoni ya tagala gela kuyati e dugu ko na temene ko fe mi metale ke sira kun fe mi madama ka bo menaka ka ta labezanga walma ka bo menaka ka ta dugu wero fe iba ye ka fo onongoni fana fe chefni taba ube osira nunu ka wala sa ka siga tani sigene ka no ya mawbulu ba wero ko fole mi metale ke labezanga menaka ani ro munga suru o Nigeria akoni ya tagala gela kuyati okumu konana kasangani iya fuma bala kuna fona mi mala kasoro ulmashi taba fe mane kuma obita patru ke no ko fole nunu na wala sa kasiga jigisigi ne kana dugudeuna kasiga hakilisi na jamana ko ndeuna la ko yate ko la nyini ye oyi na la sona akon alibi kanu fetu ke bala nunu na ibaye ka fo no ko fole ngoni na la ko yate ibaye ka fo obi ani hakilisi te fly ako kele meya fuma bala menaka ani adeve dugu maula ako baw mi metalike anga chef ni tabawla ako baranye do mimbe ula ani la mala mimbe ke ofe ka sangani de menyoya ye mimbe ta kanyishi uma Afrika ko riche don fe ibaye ka fo baranye aka nogo obulu wa mi nyere ye jigisigi yi ako dugude un fana la kuyati o kadane atame kadabi anga chef ni tabauka wala la kuyati kuma no okone kibare ye mi ganga di uma ako obu salo kadi chef ni tabauma ako odi kemeso obunu ka bara to ne ka noya obulu ako jara wala kulu bilama amemi mfuyi ni yere nyinte flaye ubala ko ke menaka ani anoka dugula la kuyati mama ni ture aleka fola anya salo ka bon nouvelle horizon o konana Samaira ali bi amito kuna funi balanko no na nouvelle horizon bla mi soir de Bamako na nyota Samaira ambi kuma lakana ko ka halibi o amta mopti mara konana kasanga nanga sorasu halibi ka bara nyedo anuka chesiriye usira ka utegeda bamanchi tiglamau uka mara mafon dugo rodo kan kerenkeren ya la campimando konana mingon be sevare o mara bulufe awo aiwa lela kuyati aiwa ya fo chugo mina zo fara zongo jila tige bana inde lela kuyati ko sabe aguni ya tralage anga ta sevare iba ye ka fo lela kuyati yoro do be no ko campema akonga bi abena fo yoro yi amatra fante ko sebe akoma ko campema abandonné iba ye ka fo jajira la kulu otame oro ne ke lela kuyati o jigisi yoro yi ka sangani o ka marama fe o dogoli ye ako odokumu konna iba ye ka fo lela kuyati o kuma ko kashi darmu o te marama fe o dogo yoro yi wa ka fara munition ka o te kiseo yi wa ani moto bamunu be obulu fakasi lela kuyati iba ye ka fo chefni taba ka fini do lela kuyati o do be obulu iba ye ka fo otame nunu bela jini nyama dogo ni yoro ko folena lela kuyati ka ke otai akoni ya tagalage ako ngam ya fo chugumina ulu masiri taba ko to o kan lakana sabatili barawla odi tarapo ni yoro ko folena kata suro lela kuyati ni yoro nunu ngoni bela jini amine me lela kuyati ni kafa ni yoro mine masuko nunu na ako me metale ke jira wula kulu o kan mina odo ako onongo ni fe moti marabulu ko lela kuyati ako menke krena ma aniro minga suro ode sevari iba ye kafo onongo ni fe baramin kanka ke lela kuyati anga wulu masiri taba fe olu yo oke ako ga hakilna jigike moti ye yoro ye bi yoro mi lela kuyati ni ba ye kafo jira wula kulu o keme ka nyina ke ka dayura inka manu kuma ka sangani o ka babalu no ka jatiga wal ke baw ke walu o beke o feye ako wokumu ko ni ya tagalage lela kuyati akuni keme ka sobu ka sirani ka nati yenchama de unduso kuna ako nga ne ke wala mi flaga ke anga fintigla ka o fe mi ngira sababu no o tarabo en yoro bayinka mi ni jira wala kulu kungeme ka ke o tayi ka sangani o ka emmanuel chama dugulenye ako ananani albe jigisigi ye anga yef mabala jamna kondo chama dusukuna ako baw minenu ntale ani minga nga ke ala ani o kele shima koroshiyai fasiri la ya jara ali da ya fasiri dala kuyate anye asalo ka bo nyama de soir de Bamako kono ibito wande no worengi aiwa Samaira ali bi amtu soir de Bamako kono kata nyama koro kurani na o ayira la ka foko jamana nyama ko ni ke meka dele di nyama koro kurani ali garabali mauma ku ka bo ni yoro ko fole na yani o dele kasi chando awo lala kuyati ali bini ya tagalage ka damine afrikalo damine faka se bima mi metalike bagan sungula no obe Bamako faba kono jamana nyama ko ni ke meka nyini ka fo lala kuyati o soka bo dugo konana
baw ni y'a taga lajɛ Lala Kuyate k'a fɔ walasa ka se ka lakana ni k'o sabati a ye mɛn k'a fɔ bagan sugu ninnu o kan ka yɔrɔ janya ka bɔ dugu kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ Lala Kuyate o lara wulila ni k'a ta k'o bila o ka minɛn kɔnɔna na ni o bɛ zantigila ko fɔ a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na i da sera yɔrɔ min ma sisan ni o bɛ tali kɛ yafuma b'a la ɲamakɔrɔ kurani fan fɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw o y'a ɲini k'a fɔ bagan sugu min bɛ yen Lala Kuyate o ka fɛɛrɛ kɛ a la joona a ko baw ka to sira tɔ ni k'a kalaya a ko avril tile 12 sanba 2026 tɛmɛnen ɲamana garabali Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o kɔni wulila a ko ka fara o kan avril tile 19 min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Lala Kuyate ni ma fili falajɛ ta a n'a kɛ ni o fana o wulila n'a ka di ye a fɔ avril tile 19 bagan sugu dɔw fana olu fana wulilen o kɛra a ko min bɛ tali kɛ yafuma b'a la nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na ni o bɛ tali kɛ ɲamakɔ kurani ta la i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate a ko ni ɲini bɛ a bagan sugu maaw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka baganw salo ka bɔ yɔrɔ kɔfɔlen in na wa u kɛ mɛn ka don dɔ fɔ o ye koyi k'a fɔ ko ni o don in ko ni y'a sɔrɔ hali bi bagan sugu in bɛ yen Lala Kuyate min fɔ ye min kan ka kɛ o na kɛ a ko baw Lala Kuyate laɲini kelen de bɛ a la jamana ɲɛmaaw ka fɔ la o de ye k'a fɔ Lala Kuyate bagan sugu bɛɛ lajɛlen ka salo ka kɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu Sido ani Bazodo o sira la Lala Kuyate ni o ye zantigila ye ko baw yɔrɔ dɔ kɔni o labɛn bɛ ka bila o ɲɛ ye a ko nka n'i y'a ta ka lajɛ baw Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw b'a fɛ ka min kɛ o de ye ka se ka bagan sugu ninnu sɔn bɔ dugu kɔnɔna na walasa ka se ka lakana ni k'a sabati ni k'a yakubaya wa a ye mɛn k'a fɔ o ye kɛwale min tɛ se ka min lawaleya man di k'a to Lala Kuyate min bɛ tali kɛ bagan sugu ninnu o bɛ dugu kɔnɔna na a ko zone aéroportuaire Lala Kuyate mɔgɔ ka so bɛ ɲɛrɛ kɔfɔlen na i b'a ye k'a fɔ ni tile fana in na o kɛ mɛn ka caman ani dugukolo ni k'a kɛɲɛ ta kana t'a la ayi Lala Kuyate zone aéroportuaire la a ko min fɔ ye a ko maa ka yɔrɔ bɛ yen ni a ka surun zone aéroportuaire la a ko Lala Kuyate kunun dɔ da tun ye sobaw ye bi bɛ taa sɔrɔ olu ni dugukolo a bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ mɛ fasiri kɛba Laya Jara kelen don an y'a salo ka bɔ sɔn dɛmɛko kɔnɔ Samahira a ka se ka kunnafoni balan dayɛlɛ bi an bɛ 22 septembre bɛ ka dayɛlɛ de k'a cɛ a kelen n'o dayɛlɛ dɛ mɛ min fɔ ye ka se ka kunnafoni balan datugu an na 22 septembre ta cɛ b'a fɛ ka kuma k'a dɛsɛ kuma la bi ko dayɛlɛ yalɔ 22 septembre ta an bɛ taa Gawo n'an sera yen Samahira an ka finitigiw u ye wulikajɔba dɔ kɛ Gawo mara fɛnɛ kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka se ka Bamaji tigila maa caman olu ni diɲɛ fara ani k'u bolokɔnɔminɛnw fana tiɲɛ tiɲɛ don ka bɛn ni ntɛnɛndon ye kibaruya ye a dira Lala Kuyate k'a fɔ min bɛ tali kɛ Amsaraka dilan n'o o bɛ Gawo ani a kɔrɔyanfan fo ka se a kɛɲɛfan ma a o n'o cɛ a ko ye min bɛ tali kɛ Lala Kuyate wolomasiri tabaw o kɔni sera ka yafuma b'a la jarawulakuluw ka minɛ dɔw maa dama o ka mobili falen dɔ o ka minɛnw na Lala Kuyate ka se ka o filenkolon tiɲɛni k'o da koloci Lala Kuyate ka saga ni wolomasiri tabaw o ka ɲɛmaayaso o ka laseliw ye o y'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale a kɛra hukumu min kɔnɔ o de ye e b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw kuma ni kuma Lala Kuyate o bɛ to ka lamaga-lamagaw kɛ walasa ka se ka lakana ni ka a sabati a ko o hukumu kɔnɔna na ka bɛn ni yafuma b'a la karido mɛkɛlaw tile 10 ye e b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate aw ka lamaga-lamagaw kɛra sababu ka taa bɔ mobili dɔ kan mobili min ni jarawulakulu tigilamɔgɔw ta don mobili in yɛrɛ a kun faamɛ kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛ cɛjuguw la Lala Kuyate a ye mɛn k'a fɔ tigi wɛrɛ t'a la ni jarawulakulu tɛ dɛ o nɔgɔni fɛ an ka wolomasiri tabaw o ye o ka baara kɛtaw kɛ min kɛra sababu ka se ka mobili ni ka a bɛɛ lajɛlen ni k'a tiɲɛ o nɔgɔni fɛ u k'a ma ko k'a anéanti a ko Lala Kuyate o kɛra min kɛ o baara kɔni kɛra kunnawolo ye ani seba ye tali ye an ka wolomasiri tabaw fɛ bɔn mobili ye a tɔ ma bɔ a tɔ ma bɔ kuma tɛ a kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma an ye a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ o nɔgɔni fɛ a ko n'i y'a ta ka lajɛ chef d'état-major général des armées y'a yira k'a fɔ hali bi Lala Kuyate cɛfini tabaw ni dɔ ma fara nin wulikajɔw kan fɛn tɛ bɔ a la a ko baw kalankan de kɛra o fɛ ka jamana ye ni k'a taga ne k'a kisi ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw taga ni k'o kisi a ko hali bi o kɛwale o na yakubaya Lala Kuyate ka saga ni jamana fatan naani bɛɛ lajɛlen ye a ko min filɛ ka kɛ ni dugu in na Gawo marabolo kɔnɔ a ko o bɛ o wulikajɔ de sɛbɛntiya ka bɔ wolomasiri tabaw olu yɔrɔ Birima Jalo ale de y'a fasiri ka bɔ 22 septembre dɔ wa ka bɔ o kɔnɔ Lala Kuyate e ka bonya b'a la i ye ziiri ta yɔrɔ min i y'a bila yan n y'a bila yen
ayiwa Samaira Sanogo an b'i fo kosɛbɛ vraiment Fasiru u sɛbɛkɔrɔ walawala la a tɛ tɛmɛ nin kan kanubaw ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko ale taabolo la o na diya n ye yadɔ ɲɔgɔn tɛ tɔ tɛ Senafɔkɛ yɛrɛ la bilen ayiwa Tezara kun filanan an k'o min lala Senafɔkɛ na forme kura sɔrɔ ka na ko di dɛ n'Ala sɔnna a ka kɛ ten awɔ ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn ye star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye Lala Kuyate Samaira min min fo yi kosɛbɛ an taara an nana koyi ni ŋa sa kɔnɔma mana bɛ dɛ ko tɛ wa awɔ ɲɔnguma kosɛbɛ ɲɔn tɛ ayiwa a ko kun kɛra baara ye a kɛ mun ye tɔ kun tɛ Senafɔkɛ la tuguni a bɛ faamuya awɔ bi fana ye alamisa don bi ye dɔgɔkun kuncɛ ye a dɔw la dɔgɔkun kuncɛ b'a sɔrɔ farikolo u b'a sɔrɔ farikolo sɛgɛnna tɔ tɛ farikolo la tuguni u b'a sɔrɔ tɛ tɛna i y'a dɔn ka dɔgɔkun bɛɛ kɛ ka girin a ma nɔgɔ surtout kuma in yɛrɛ kosɛbɛ i ma ye bɛ ka bonya don o don awɔ don o don dɔ bɛ ka fari kan ne cɛ ye kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na an bɛ dɔgɔkuncɛ baaraw la o la bi ta in a kuma tɛna caya kosɛbɛ an bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ an ka taa yen docteur Kujeta Ture a y'an sama dɔ la min ye ni o b'a la ka mana joli di a nafa kan Lala Kuyate o ka kɛnɛyaso kɔnɔ Samaira ale nafa ka bon dɛ a n'o bɛ joli sɔrɔ cogo min na a b'a la ka ɲɛfɔli kɛ o kan kosɛbɛ Lala Kuyate an na o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura n'Ala sɔnna awɔ an kɛlen don ka mun bolo da i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na a kɛra nin semaine ye o kɛra semaine tɛmɛnenw ye an ye fɛɛrɛ sigi sen kan kalo saba o kalo saba association dɔw b'an fɛ yan kalo dɔw o ye karatekaw ye ani amsaden mɔgɔw olu bɛ jeli di donc olu bɛ jeli di poche min bɛ sɔrɔ la pas moins de 350 poches chaque 3 mois mais u bɛɛ tɛ jɛ ka di ɲɔgɔn fɛ donc o hukumu kɔnɔna la an ka jeli disponibilité c'est de façon permanente. Voilà. Frigo yɛrɛ de y'a la sa a y'a ye sa opposition b'an bolo ani opposition bɛɛ bi c'est que groupe sanguin bɛɛ bɛ yen même groupe minnu sɔrɔ man di olu b'an fɛ yan. O b'a yira k'a fɔ ko joliko gɛlɛya min bɛ kɛ kɛnɛyaso tɔw la aw ka yɔrɔ sen bolo. Hakili la kɔni ma da la n'o bɛ k'an fɛ yan parce que n'i ye labɛn sabati i y'a fɔ cogo min na nin dɔgɔkun don ni dɔgɔkun tɛ ni labɛn sabati ma tulo b'a kɔrɔ a ka ca Ala fɛ joli gɛlɛya ma da la ka fɔ ni e b'a santi parce que jeli nin fo a ka di de bon ni donneur de tɛ yɔrɔ min na olu ta bɛ gɛlɛya anw ye ni fɛɛrɛ sɔrɔ ka nin sigi association ninnu barika la kalo saba o kalo saba u b'a di wa 12e édition yɛrɛ tɛmɛna le 31 janvier o tɛmɛlen u ka 12e édition ko la i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna joli nafa kan. bon jeli nafa tɛ ban parce que banabaatɔ mana se jeliko dɛsɛ hukumu kɔnɔna la fura wɛrɛ foyi t'a la jeli kɔ parce que an bɛ don min na fo bi jeli ma se ka dilan scientifique fɛ fo mɔgɔ de k'a di ni mɔgɔ y'a di ni mɔgɔ mago b'a la a bɛ ta k'a k'o la jeli nafa yɛrɛ ka ca mɔgɔ min b'a di a nafa b'o kan a bɛna di mun fana ma tuguni a nafa b'o fana kan donc c'est comme tɔnɔ fila don parce que ne y'a di i m'a di jeli ka ɲɛnamaya dan ye 120 jours n'o tile 100 ani 20 a bɛ sa jelikisɛ ninnu bɛ sa donc yanni a k'a sa n'i y'a di o nafa bɛ e yɛrɛ farikolo kan parce que a kelen ko kunkolo n'i ye kunsigi di i ka kunsigi kuranin bɛ bɔ o cɛ ka ɲi donc n'i ye jeli fana di kura minnu bɛ na olu ni force bɛ na olu ni kɛnɛya bɛ na o bɛ bana kɛnɛ donc i b'a ye nafa fila don. Welewelekan jumɛn b'i bolo. bon welewelekan bɛ ne da kɔnɔ joliko yɛrɛ hukumu kɔnɔna la fura foyi t'a la f'an ka to ka n'a di de
donneur volontaire n'a pas voulu donneur volontaire kana di ka sɔrɔ wari ko tɛ fɛn wɛrɛ ko tɛ ya ka dɔw ka kɛnɛya fana ɲɛsigi ya n'o ye wele bila bɛɛ ma ya kalo 3 ka to ka n'a di bon n bɛ foli de kɛ n b'a aw yɛrɛ fo ala ni cɛsiri la wulikajɔ na parce que an mana kuma fɛ cogo cogo n'a tɛna se a se yɔrɔ la a bɛ komi tɔgɔ jɛ donc ka population yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fo minnu na jeli di régulièrement n'an k'u ma ko donneur volontaire n b'a fo olu fana bɛɛ lajɛlen. Lala Kuyate. Samaïra. Ko 120 jours kan bɛ tile joli ma? 120 jours. Hakili à peu près avec 3 mois nous bɔrɛ oui. O ka ca 3 mois de. O ka ca o ya. Ko 30 fois 30 o tɛ 90 ya o tɛ 3 mois ya. Awɔ a ka ca o ye. A ka ca o ye dɛ. Awɔ. Ko 4-5. Voilà ko 120 jours. Awɔ. A bɛna fɔ 4 mois ɲɔgɔn na. 4 mois ɲɔgɔn awɔ a b'o bɔ. Donc ko 120 jours. Ko mɔgɔ jelikisɛ bɛ sa. Awɔ. Kura de bɛ wuli. Kura bɛ wuli. Donc kalo 4 ɲɔgɔn kɔnɔna na. I b'a ye k'a fɔ joli min bɛ e la. Kosɛbɛ. E y'a di ma di. Awɔ a bɛ bɔ. A bɛ a kisɛ min bɛ yen. Awɔ. Olu bɛ sa. Kura de bɛ na. Mais e yɛrɛ ye joli di ko joli kɛ? Samaïra a ka ca dɔɔni dɛ. A laban kɛra don jumɛn? A laban kɛra salon. O kɛra salon n taara jeli di kɛnɛ dɔ ka Kalabankɔrɔ. N yɛrɛ ye dɔ di ye. E dɔɔni di? N kun t'an bɛ kunnafoni ɲini na ye. Donc i piloté k'a di. E n'o ka ɲi kosɛbɛ. Yadɔ. E y'o ka ɲi kosɛbɛ. Samaïra an bɛ jeli nafa dɔ koyi. Je b'a di. Ale tɛ se ka dilan. Ayi cɛ y'o fɔ sisan. F'i k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de fɛ k'a k'i yɛrɛ la. A ko ni bana sera joli ko dɛsɛ yɔrɔ ma k'o fura ye joli yɛrɛ de. Ale tɛ se ka dilan. Ayi sinon dilan cogo t'o la. Foyi wɛrɛ t'ale nɔ na bila n'ale yɛrɛ tɛ. Awɔ. Fɛn min don a tɛ sɔrɔ bitigi la. A tɛ sɔrɔ bitigi la, a tɛ sɔrɔ pharmacie la, a tɛ sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la. Ayi. F'a ka bɔ mɔgɔ dɔ de la k'a k'i la. Donc o la an ka hakili to jeli di la a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nin yɔrɔ in na Samaïra an b'an profiter an bɛ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fo an y'a ye k'a fɔ jeli di in na u jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ kosɛbɛ hali an ni bangeden san mɔgɔw mana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ o kɛnɛ kan u yɛrɛ b'a kuma fɔ an ɲɛna k'a fɔ vraiment Ansaru b'u dɛmɛ jeliko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Sisan Ansari sifinakaw kɛ mɛ ka wajibi wɛrɛ kan kalo 3 u bɛ taa u b'a kɛ. Yadɔ. Sisan yɛrɛ ka bɛn ni mɛn yɛrɛ ye o ye 2 di. Kosɛbɛ. O don Ansari jeunesse y'a ta di. Ka sanga ne karamɔgɔ anniversaire fana ye o taara dɔ fana di. Dɔ b'a ye k'a fɔ o ye diko 2 ye. Yadɔ. Donc nafaba de b'u la. Kosɛbɛ. Voilà. O la an b'o fɔ ko waleɲuman dɔn. K'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an bɛɛ lajɛlen an ka hakili to jeli diko la. An kana kɛ dɔrɔn ni jeliko y'an sɔrɔ ko wagati la an bɛ wuli k'a kow ɲɛɲini. An k'a di ka sɔrɔ hali jeliko m'an sɔrɔ. An bɛ se ka ni caman kisi o sababuya la. O don ni ye o don dɔgɔtɔrɔ dɔ y'a fɔ ye. Kosɛbɛ. Ko n'i ye joli poche 1 di ka a dɔgɔmaya mɔgɔ 3 ye. Yadɔ. E b'o de kisi. Yadɔ baraji b'o la. Ko a dɔgɔmaya mɔgɔ 3 ye. Hali ni maa m'a f'i ye k'i ni ce o la. Ala yɛrɛ b'o baraji dan dɔn. Tiɲɛ don. Awɔ. Lala Kuyate. Mais ma da la ni jeli bɛ se ka bɔ a ye mɛn cogo min na ma da la. Ne taara u bɛ lasegin. Awɔ u bɛ lasegin. Ne jɔra balance kan u bɛ sɔn k'a fɔ k'a yafara e ma. O don an taara joli di kɛnɛ kan Bangoni dɔgɔtɔrɔso la Jɛngɛnɛbugu dɔgɔtɔrɔso la. Kosɛbɛ. Joli dilaw yɛrɛ n yɛrɛ ko n taara n yɛrɛ yira o ko n bɛ cogo min na. K'an bɛ hinɛ la. Ne tɛ o ko ayiwa n ko baasi tɛ. A banna. An ko n'a kɛ nin cogo la. A banna nka ni e ye wasa kɛ. Lala Kuyate o b'a to an bɛ fiɲɛ ni bɔ n senkɔrɔ. An k'o kɛ. Ka sɔrɔ ka na bi jɛmukan k'a bila nin yɔrɔ la. Tɔ tɛ maa la bilen. O ye tiɲɛ. Bi ye dɔgɔkun kuncɛ dɔgɔkun ye. Kosɛbɛ. O tɛ. O don. O la an bɛ taa technicien fan fɛ. Jɛnɛba Tarawele. Le maestro de la technique. O ka lajɛ Jɛnɛba Tarawele ka denko. Awɔ. An ka dɔɔni lajɛ o la. N'Ala sɔnna. Ka na ni ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. O ko in. Awɔ. Sinyana de mo sinyana ka jumu solo yo de mo sinyana.
sala ite furumuso woloden tanuna ni dora dubalu kono furumuso woloden tanu nyanina nala yake ko muso munu jena ka furu donkele nala kona ka dogari sege donye obeke imango ya juu ye dubalu kono nala ije wolore na dunya alini ya sore ni chekari Lala Kuyate sigatin na de ko dengu awo den o ye furu meme mvuyi adungare do de kodi awo bashite ibale de fle ka fle nyati sadana ha awo wulu din ka de samaira ala ka noya anna fama ala ka noya amina ya rabbi amina ya rabbi ote ko sebe ala ka na fono furu muso belaji amina ya rabbi o fana fle ni atesa amano ko de abelaji ne be farama ala ka latigere wallahi akada ala chugo mabakete to akele ka atan ko di do ma haluta do bubalo chugo na dɔw bɛ olu ka kelen ɲini ka bi furuso sigi daminɛ fo sisan olu m'o sɔrɔ nka bɛɛ farala dali masa ka latigɛ la an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka limaniya di an n'olu ma amina yarabi a nafama bɛ dali masa bolo a tɛ fɛn k'a la kosɛbɛ an b'a fɔ ala k'a nɔgɔya amina yarabi an n'olu ye Lala Kuyate ko bita an tɛ nin bila yan de bita an k'o kun cɛ yan nɔ tɔ tɛ kɔrɔbɔrɔ la dɛ Samayira an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn waleɲumandɔn foli k'a ɲɛsin an kanubagaw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka na bila fo bi la fɛn fɛn y'i sigi ka jabaraniso mandi Sherifila TV kɔrɔ ka sɔgɔmadon jɛmukan ɲɛmada an b'u bɛɛ lajɛlen fo an kanubagaw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ Côte d'Ivoire Sénégal la Guinée Mali yɛrɛ kɔnɔna yan Mali dugu o dugu bɛ k'an kanubaga bɛɛ an ka foli las'u ma fu minnu b'an wele o minnu ɲɛ b'an na a b'u ŋaniya la ka kuma an fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ an'u jamu na k'a fɔ an sera ka nin de fara ɲɔgɔn kan nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka se ka na o yir'u la kunnafoni na nisɔndiya la ani bilasiralikanw na n'ala ma basi kɛ n'ala ye dɔgɔkun wɛrɛ fara an si kan ani olu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan ka se ka jɛmukan kuraw k'olu mana ɲɔgɔn fɛ ne cɛ Lala Kuyate ye min fɔ n tɛna sego bɛɛ kan dakuruɲɛ kelen ka kanuba cɛman ni musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ k'o fɔ o tɔgɔ ani o jamu na ani o sigiyɔrɔ o ma ye diɲɛ fan o fan fɛ Lala Kuyate maa kanuba tɛ sɔn dɔ i la n'i y'a ta k'a lajɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'o fɔ Lala Kuyate o la an b'an yɛrɛ ye k'an yɛrɛ fo yan maa bɛ fo yɛrɛ ye ci o kɛkoɲuman na o la k'a daminɛ baarakɛyɔrɔ ɲɛmaayaso ka na fajɛ fuma b'a la maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Lala Kuyate an bɛ bɛɛ fo o tɔgɔ ani o jamu na Lala Kuyate kanubaw tɛmɛnen kɔfɛ o la Lala Kuyate an ka sababu ɲuman tɛ sɛgɛn k'a fɔ waati n'a bɛ Senegali k'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ ka ɲuman na ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ ala k'o nɔgɔya ye Lala Kuyate o la bi ani minnu tun bɛ dibila baara la o de ye le maestro de la technique Mohamed Keita le chef suprême de la technologie min min f'i ye Lala Kuyate maa bɛ se min o ka t'o bolo bɛɛ n'a ta don bɛɛ ka t'i dɔn fɛn bolo ɲɔgɔn tɛ sisan n'i tɛ sigi sa mansin kunna se k'i k'a minɛ an bɛ mugu ci la an bɛ tile bɛɛ banda e bɛ se ka minɛ wa Samayira ka mugu ci jeliw la i bɛ se o kungo kɔrɔ jamana in kɔnɔ wa tu dafili o fɔ tu dafili n b'a fɛ ka fɔ bɛɛ n'a ka baara de aw don ɲɔgɔn tɛ n bɛ min fɔ yan ma nɔgɔn kosɛbɛ o la kɛrɛfɛ Elhaji Musa bɛ yen Elhaji o don dɛ grand frère national kosɛbɛ Salo Ɲankuma o y'a sɔrɔ a bɛ maga o y'a sɔrɔ a fana bɛ kira ka dugukolo sanu n y'a dɔn maga ɲɛnafin b'a la sa o ɲɛnafin b'a la dɛ ale yɛrɛ bɛ ka kɛ ne ka gidi ye Bamakɔ yan sani n yɛrɛ ta don cɛ a bɛ ka e bilasira wa don o don an bɛ kalansen kuraw kɛ ayiwa baasi tɛ an kɔni bɛ k'a ɲɛɲini dugu ma ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye amina o la nin waati in na maga Kafunɛ Bacili ni Simojan Fuseni u b'a ko ka ɲi dɛ u b'a ko ka ɲi dɛ an b'o fo kosɛbɛ nin waati in na an b'o fo kosɛbɛ olu y'an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ɲinɛ o don ala ka segin n'u ma ka dugawu kɛlenw bɛɛ minɛ amina yarabi an bɛ Saka Kulubali fo fandɔ in fɛ ale tun bɛ yen Lala Kuyate o la bi taa an b'o bila yan ala ma baasi kɛ sigi bɛ kɛ nin kan ni su kɔrɔla dɔɔni kosɛbɛ ni ala ma baasi kɛ ne ni e ye dɔgɔkun wɛrɛ ni ala y'o fara an si kan an na ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka jɛmukan kura ne ka maana ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka dɔgɔkun tɔ fori hɛrɛ la Lala Kuyate ala ka Mali basigi o la an b'a fɔ a kan bɛn awɔ e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la Afrique bɛɛ nin nɛnɛ nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te
Zara. Mon père, an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E fana kuna surprise k'i ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye Teku ja. Te Zara, Tew ka te de ye. A bi san 30 bɔ. Ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den. N y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ. Wa ne b'a infuser de min han. N bɛ min f'i ye, i hakili to a la. A bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye. Tew ka te. Sonsan bɔlen bɛ fali fɛ. Nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna bulu diɲɛ. E Ala. Farafindenu jɛra ka duwa kɛ Te Zara ye. Ma kelen ka danga mɛna bulu tiɲɛ ye. Ala. Te Zara.